Foli be aw ye faw sigiyɔrɔ la an bɛ ka lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ayo bisimila bi Mali kunnafoni ka juma kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi janvier kalo tile kɔnɔntɔn san 2026 an ka jamana député Mamadu Agasama ale kɔni ka kiiri koɲɛw bɛna kɛ bi Côte d'Ivoire jamana o kɔnɔna la min yɛrɛ la a kɔni bɛna taa jɔ fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana tribunal de première instance de kɔni ɲɛkɔrɔ min bɛ Abidjan plateau yɛrɛ kɔni na a ɲangilen don waleya mun na o de kɔni ye ko a kɔni kuma dɔ fɔ ka taa Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa kɔni ma minnu ma kanu kosɛbɛ bi kɔni a ka kiiriw bɛna kɛ min na a ka lafasaba ni o ye a ka avocat o ye monsieur Mamadou Ismaël Konate ni ale kɔni avocat ye fɛn min ye Faransi ani Mali baro la. Kasangani États-Unis jamana kɔni kɛli ye ka waleya dɔ kɔni ta ka Venezuela jamana sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Maduro u ka jamana ɲɛmaa kɔni ale jasoli o la o kɛra sababu ye Alliance des États du Sahel AES Mali Burkina Faso Niger jamana ɲɛmaaw kɔni ye a yira k'a fɔ k'u bɛ waleya in yɛrɛ kɔni kɔn min yɛrɛ la ko a yirala k'a fɔ ko a bɛ dankari kɛ adamadenya hakɛw yɛrɛ kɔni bonyani la. Arabado janvier kalo tile 7 san 2026 an ka jamana dɔɔni maaw ka wulikajɔ kɔni sera ka to ye tigɛ kɔni kɛ furakisɛ tramadol o yɛrɛ kɔni quantité caman yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni kɛla kucala ni bila ni ɲɔgɔn cɛ mobili min yɛrɛ kɔni tun bɛ ka i kunda Segu région yɛrɛ kɔni kan a yirala k'a fɔ ko comprimé tramadol hakɛ min kɔni bolo kɛra ka o de kɔni bɛ taa fɛn min ye comprimé 20,500 bɔɲanko walima plaquette 2,000 bɔɲanko min yɛrɛ kɔni tun bɛ ka don an ka jamana kɔnɔna la. Alla sɔrɔla a kɔni kɛra ni tare k'a fɔ ko an bɔra tajiko gɛlɛya kɔnɔna la ka da ka wagati tɛmɛna min na maaw yɛrɛ kɔni tun bɛ si station de service olu kɔnɔna la nka ni wagati laban in na a kɔni jateminɛla k'a fɔ ko gɛlɛya in kɔni bɛ fɛ ka fanga sɔrɔ dɔɔni ka da kan taji tɛ ka sɔrɔ station caman na nka wa a bɛ ka sɔrɔ minnu yɛrɛ fana na ko aran kunjɔnw de bɛ ka jɔ yen nɔ min yɛrɛ kɔni bɛ ka maaw kamana gan ka da kan laɲini kɔni tɛ an ka segin kɔrɔlen ma. Kalanko bina ku ka lycée Cheikh Gris ni ale kɔni bɛ Bamako faba kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnna Rive Droite yɛrɛ o fɛ olu kun kɔni don ko u ka ɲɔgɔndɔn kɔni ni o ye trimestre ye olu baara olu daminɛ min yɛrɛ la kunnafoniya kɔni sera académie maaw ma wagati min u kɔni a laɲini kɛ o wagati kelen na kɔni u ka examen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ ka da kan calendrier bi yɛrɛ kɔni bɔla académie fɛ o de kɔni ye février kalo kɔnɔna la fɛn min ye examen mun kan ka kɛ o de kɔnɔna la ko a yamaruya tɛ u bolo u ka examen kɛ ka kɔn dati kofɔlen ye. Ameta ko kan kibaruyaw la ameta États-Unis ko olu fino États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump a kɔni bɔra ka kunnafoniya di kɔni kɛ min na a y'a yira k'a fɔ ko maa o maa ni ere kɔni bɛ États-Unis jamana kɔnɔ hali ni bɛ jamana wɛrɛ kɔnɔna la ko ni kɔni États-Unis jamana kɔni ta ka a jeni ko u kɔni bɛ taa i sɔrɔ f'i bɛ yɔrɔ min na wa ka ɲangili da i kan i ni min kɔni ka kan ko o ye kangarida kan ye ka da kan ko maa dɔw kɔni dusu bɔlen États-Unis jamana kɔrɔ ka sanga n'u ka waleya dɔw kɔni kɛli ye u kɔni bɛ u ka jamana drapeau kɔni ta ka jeni ko n'i y'a kɛ u bɛ t'i nɔfɛ f'i bɛ yɔrɔ min na wa ka ɲangili da i kan i ni min ka kan. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. Émirats Arabes Unis ni an bɛ taa Dubaï ka olu fɛ yen nɔ ka sanga ni janvier kalo tile 3 tɛmɛnen ye san 2026 Dubaï dugu o kɔnɔna la olu kɔni ye hôtel ba dɔ kɔni jɔ min yɛrɛ kolobu kari la ka sanga ni don kɔfɔlen yɛrɛ kɔni ye a yirala k'a fɔ ko ni hôtel ba in yɛrɛ kɔni bɛna kɛ diɲɛ kɔnɔna la hôtel min yɛrɛ kɔni ka jan ni diɲɛ hôtel bɛɛ ye ka d'a kan min yɛrɛ kɔni na a bɛ taa étage 82 wa min yɛrɛ kɔfɛ ko chambre 1004 bɔɲanko de kɔni bɛ hôtel na o kɔfɛ ko piscine belebeleba 3 o fana bɛ a kɔnɔna la min yɛrɛ kɔnɔna yirala k'a fɔ a ka bon ni diɲɛ hôtel bɛɛ ye an bɛ don min na i ko bi.
Nestlé ni ale kɔni ye entreprise ba ye min yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen bɛ nɔnɔ ani fɛn dumuni fɛn caman olu dilanni ko ma u kɔni bɔra ka kunnafoniya kɔni cari k'a fɔ ko nɔnɔ sifa damadama kɔni bɛ ka feere ni wagati na ko maaw ka u farati a la u kana di den fitinin olu ma ka da ka yirala k'a fɔ ko fɛn dɔw yɛrɛ kɔni bɛ o ka dɔn k'a fɔ nɔnɔ ninnu na min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka indigestion ni o kɔni ye dumuni bayɛlɛmabaliya walima ka se ka kɔnɔboli yɛrɛ kɔni bila denmisɛnnin olu yɛrɛ kɔni na k'a sɔrɔ den nɔnɔ kɔni de don o nɔnɔ dɔw yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ko gigos fo ka taa se nidal ani alphamino o yɛrɛ kɔni ma ko wa maa minnu kɔni ye ni nɔnɔ suguya ninnu kɔni san u kana segin ni a ye u y'a san yɔrɔ min nka u k'a jaw kɔni ta kɛrɛnkɛrɛnla ko code QR minnu b'a la ka askani walasa u bɛ se ka nɔnɔ ɲuman sɔrɔ cogoya min na ko maaw ku farati a la ka d'a kan k'a dɔw la n'i ye a ta miniti 30 kɔfɛ walima ka taa se heure 5 bɔɲa ko ma a kɔni bɛ se ka ni gɛlɛya ninnu kɔni lase i ma. Ko kan kibaruya kɔnɔna la ali bi fɛn min Ameriki jamana sena ale kɔni ye kalafili kura kɔni kɛ min yɛrɛ la u jɛra ka a yira ka fɔ ko a kɔni bɛ interdit u ka jamana ɲɛma Donald Trump kɔnɔna a kana segin a ka waleya farima dɔw kɔni kan min bɛ tali kɛ a ye tigɛ dali min kɛ Venezuela jamana ɲɛma Maduro yɛrɛ kɔni kan ka sanga ni kalafili wagatiw ye congrès kɔnɔna la yirala ka fɔ ma 52 sena ma 52 olu kɔni ye kalafili ka yira ka fɔ ko u tina jɛna ye ka ni waleya ɲɔgɔn ka kɛ tuguni nka ma 47 kɔni sɔrɔla ka fɔ ko olu kɔni tɛ basi ye ka dɔn ka fɔ Ameriki jamana ɲɛma ka ni waleya yɛrɛ kɔni na nka ka a yira ka fɔ ka sanga ni Donald Trump ka ni waleya ye a bɛ dankari kɔni kɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ bɛɛ fanga ni an ko ma ko démocratie a bɛ dankari kɛ o la ani adamadenya hakɛw bonyali fana a bɛ dankari kɛ o la. Kasangani États-Unis jamana kɔni kɛlen ka kunnafoniya cari ko olu ka jamana kɔni tigɛ kɛ Russie jamana pétrolier dɔ kɔni na min yɛrɛ ni ka dɔn Venezuela jamana kɔni kun sɔgɔlen don ɲɔgɔn na ko a kɔni bɛ baara kɛ n'u ye Islande marabolo o kɔnɔna la fɛn min ye kunnafoniya wɛrɛ kɔni nana cari ka a yira ka fɔ ko o pétrolier yɛrɛ kɔni ko mɔgɔ min don a kɔni identité wɛrɛ de kɔni ta ka di a yɛrɛ ma ko fɛn min ka dɔn ka fɔ c'est un faux pétrolier min ma yira ka fɔ ko pétrolier yɛrɛ kun tɛ min yɛrɛ kɔni tun ye Russie jamanaden walima min yɛrɛ kɔni bilala Russie jamana kɔni fɛ ka taa ni waleya ninnu kɛ. AES kunnafoniyaw kɔnɔna la bɛ Niger ka olu fɛ yen Niger jamana ɲɛmaaw kɔni ye a yira ka fɔ san 2026 kɔnɔna la u kɔni mina u ka kalanko fanfɛla ka o sinsin kosɛbɛ min yɛrɛ la u ka jamana ɲɛmaa général d'armée Abdelrahman Tiani ale kɔni ye a yira ka fɔ ko kalan kɔni kan ka sinsin ka da ka ko o jɔdaba kɔni bɛ jamana basigi o yɛrɛ kɔnɔna o kɛra sababu ye u y'a yira ka fɔ ko u ka ɲinan kɔni lakɔlimɛtiriw ka ɲɔgɔndan min bɛ kɛ walasa ka se ka kɛ lakɔlimɛtiri ye fonction publique o bina k'u ka k'u kɔni bɛna lakɔlimɛtiri 101 ani 15 bɔɲanko yɛrɛ de kɔni ta walasa ka se wa kalan kɔni ka asinsi ka ɲɛ. Farikolo ɲɛnajɛ bina ku kan Coupe d'Afrique des Nations CAN 2025 min bɛ kɛ Marɔkɔkaw fɛ ni wagati na an ka jamana kunnafonidila minnu kɔni tagara i ka dɔn ka fɔ ni ɲɔgɔndanba in na walasa ka se ka taa jaw ni kunnafoniyaw kɔni ta ka u cari malidenw yɛrɛ kɔni ma a yirala kan ni wagati laban yɛrɛ kɔnɔ olu kɔni bɛ ka gɛlɛya dɔw kɔni sɔrɔ musakako ta fanfɛla yɛrɛ o fɛ. Ka kunnafoniyaw datugu farikolo ɲɛnajɛ bina ko ka Coupe d'Afrique des Nations min bɛ kɛ Marɔkɔkaw olu fɛ yen bi juma janvier kalo tile 9 an ka jamana samata sɛgɛw ni Sénégal jamana Lyon olu kɔni bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna ma caman kamana gannen don ka da ka bɛ ma caman kunna a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni an b'a fɔ ala ka sebaga di an ka jamana samata sɛgɛw ma. Ni bɛ dan sigi aw ka bi juma kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ka lamɛnliko ɲuman na aw kan bɛ ɲɔgɔnna wɛrɛ ala ka jamana basigi ka sebaga di an ka samata sɛgɛw ma.